DMS-TV channel muso aw ni ce aw ni yantuma ayo bisimila wa kunnafoniya kɛnɛw kan foli ani tanu b'an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye alamisa février kalo tile 26 san 2026 aw ka ko kan kibaru ni wagati selen foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu da olu kan olu dɔw bɛ tali kɛ. Tarata tɛmɛnen février kalo tile 24 san 2026 Guinée Conakry autorité maaw yɛrɛ bɔra ni ka Sierra Leone maaw yɛrɛ ka accusation dɔ yɛrɛ rejeté ka sababu yɛrɛ kɛ wale dɔ yɛrɛ min yɛrɛ kɛra u ka jamana frontière yɛrɛ la. Guinée Conakry autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko nin ko yɛrɛ tɛ olu nɔ ye ko ni olu ka jamana fintigilakaw yɛrɛ wulila ni ka wale dɔ yɛrɛ kɛ teliya yɛrɛ kɔnɔna na. Communiqué dɔ yɛrɛ carila communiqué min yɛrɛ signéna Guinée Conakry jamana chef d'état-major général des armées ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko général Ibrahima Sori Bangoura. O communiqué yɛrɛ kɔnɔna na Guinée Conakry autorité y'a yira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen février kalo tile 22 san 2026 ko min yɛrɛ ye Sierra Leone jamana fintigilakaw maa 10 kɔ yɛrɛ k'olu yɛrɛ sera olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kundaya district yɛrɛ la ni o yɔrɔ kɔfilɛ yɛrɛ ni u ka jamana frontière ni ɲɔgɔn cɛ k'a tɛ tɛmɛ kilomètre 1 kɔ yɛrɛ kan. Guinée Conakry autorité y'a yira k'a fɔ ko waati min yɛrɛ la Sierra Leone fintigilakaw yɛrɛ nana olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u nana ni ka ga yɛrɛ turu olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka tila ka u ka drapeau yɛrɛ fana turu. O de kosɔn min yɛrɛ Guinée jamana fintigilakaw yɛrɛ olu yɛrɛ wulila ni ka intervenir nin ko yɛrɛ la teliya yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u ka intervention ninnu yɛrɛ de kɛra sababu yɛrɛ u ka se ka u tɛgɛ yɛrɛ da Sierra Leone jamana fintigilaka maa 16 yɛrɛ kan an'u ka kɛlɛkɛminɛnw. O kɔfɛ u ka sɔrɔ ka ni fintigilaka maa 16 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bila ka taa u ka jamana police judiciaire maaw yɛrɛ yɔrɔ walasa olu yɛrɛ bɛ se ka taa kiri tigɛ nin ko in yɛrɛ la. Guinée Conakry jamana chef d'état-major général ale ye foli belebele kɛ ne k'a ɲɛsin u ka jamana fintigilakaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka u tɛgɛ yɛrɛ da Sierra Leone jamana fintigilaka maa 16 ninnu yɛrɛ kan. Wa y'a ɲini u ka jamana fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ k'u ka camanba yɛrɛ de fara u ka cɛsiriw yɛrɛ kan walasa fɛn min yɛrɛ u ka jamana yɛrɛ u bɛ se ka u lakana badabada yɛrɛ kɔnɔ. Min ye Sierra Leone yɛrɛ ta fanfɛla yɛrɛ olu yɛrɛ fana bɔra ni ka Guinée Conakry autorité maaw yɛrɛ jalaki kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka fintigilakaw sabula Sierra Leone autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko Guinée Conakry jamana fintigilakaw yɛrɛ ye frontière yɛrɛ de tɛmɛ tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 23 san 2026 k'ale yɛrɛ localité yɛrɛ la ni o yɔrɔ kɔfɛla yɛrɛ bɛ Falaba district yɛrɛ de la. Freetown yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ale y'a yira k'a fɔ ko Sierra Leone jamana fintigilaka minnu yɛrɛ minɛna Guinée Conakry jamana fintigilakaw yɛrɛ fɛ k'olu kun taara u ka jamana dancɛw yɛrɛ la walasa u bɛ se ka taa poste kura dɔ yɛrɛ de sigi u ka frontière yɛrɛ la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Sierra Leone jamana autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu tagara a ɲini Guinée Conakry autorité maaw yɛrɛ fɛ k'u ka jamana fintigilaka ninnu yɛrɛ bila wa u y'a yira k'a fɔ k'u ye mission dɔw yɛrɛ bila ka taa walasa olu yɛrɛ ka taa nin ko in yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sierra Leone ale ni Guinée Conakry jamana ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko wale dɔ yɛrɛ kɛra olu ka jamana dancɛw yɛrɛ la nka ni jamana fila ninnu si tɛ ka bɛn kelen yɛrɛ la n'a sɔrɔ ni maa min yɛrɛ ye nin ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ daminɛ wa jamana fila ninnu si yɛrɛ tɛ ka bɛn don kelen yɛrɛ fana la nin ko in yɛrɛ kɛra don min na ka d'a kan min ye Guinée autorité maaw yɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ ko wale in yɛrɛ kɛra kari don yɛrɛ min yɛrɛ fana ye Sierra Leone jamana autorité yɛrɛ olu yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko wale in yɛrɛ kɛra tɛnɛ tɛmɛnen yɛrɛ de. A yira k'a fɔ ko ni ɲɛma sɔrɔ Sierra Leone ale ni Guinée Conakry jamana kɛlɛ ninnu yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ ye CEDEAO jamana membre yɛrɛ k'olu yɛrɛ bɛ sɔn ka intervenir nin ko in yɛrɛ la walasa u bɛ se ka nin situation yɛrɛ calmer cogo min yɛrɛ la. Waati tɛmɛnenw na an kun ye kunnafoniya dɔw yɛrɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ Niger jamana autorité maaw yɛrɛ k'olu kun ye wariba dɔ yɛrɛ ta wari min yɛrɛ bɛ taga fo $1 miliyɔn caman yɛrɛ la ni ka o di Boko Haram bamacuwale maaw yɛrɛ ma walasa u ka jamana kalanden 230 n'u ka maître minnu yɛrɛ minɛna novembre kalo la san 2025 école catholique dɔ yɛrɛ la ni a bɛ wele ko Saint Marie papiri dugu yɛrɛ kɔnɔna na bamacuwale maa ninnu yɛrɛ bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bila. Nigeria gouvernement maaw ka o wale yɛrɛ kɔni kuma cayara kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan sabula a yirala k'a fɔ ko a yamaruyalen fosi yɛrɛ tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔna na k'a fɔ k'i bɛ wari dɔ yɛrɛ ta k'a di bamacuwale maaw yɛrɛ ma walasa u bɛ se k'i ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bila o ko hukumu yɛrɛ la min ye Nigeria autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ bɔra ni ka nin kuma yɛrɛ galontigiya k'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ ma wari fosi yɛrɛ de di bamacuwale maaw yɛrɛ ma walasa u bɛ se ka olu ka jamana kɔnɔden ninnu yɛrɛ bila. Source locale caman yɛrɛ sɔrɔla nin ko in yɛrɛ la minnu y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Nigeria jamana autorité maaw yɛrɛ wari yɛrɛ de di bamacuwale maa ninnu yɛrɛ walasa u bɛ se ka kalanden ninnu yɛrɛ ni école maître ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bila sabula wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la kalanden minnu yɛrɛ kun minɛna ale ni maître ninnu yɛrɛ
Bamajɔlen maaw kun ye olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bila ka taa u ka somɔgɔw yɛrɛ yɔrɔ. O yɛrɛ de kosɔn maa caman yɛrɛ bɔra ni k'a cari bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan k'a yira k'a fɔ ko Nigéria gouvernement maaw yɛrɛ de wari di Bamajɔlen maa ninnu yɛrɛ ma walasa u bɛ se ka u ka mɔgɔ ninnu yɛrɛ bila. Sabula kuma caman ni Bamajɔlen maa ninnu yɛrɛ maaw yɛrɛ minɛ Nigéria jamana yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ wari yɛrɛ de ɲini o maa ninnu yɛrɛ somɔgɔw yɛrɛ fɛ walasa u bɛ se ka u ka mɔgɔw yɛrɛ bila. Source 4 yɛrɛ sɔrɔla minnu kun ka surun négociation yɛrɛ la. Olu y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Nigéria gouvernement maaw yɛrɛ wari yɛrɛ de di walasa u bɛ se ka ni jamana kɔnɔden ninnu yɛrɛ bila. Wa u y'a yira k'a fɔ ko wari min yɛrɛ fana dira ko wari in yɛrɛ bɛ taga fo dollar wari miliyɔn 7 yɛrɛ la. Ni o wari yɛrɛ yɛlɛmani Nigéria jamana wari yɛrɛ la o bɛ taga fo naira miliyɔn 40 yɛrɛ de la. Source locale 4 ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko wari yɛrɛ bilala ka taga hélicoptère yɛrɛ la fo ka taa se fo zone yɛrɛ la zone min yɛrɛ kɔnɔna na ni Bamajɔlen maaw yɛrɛ kɛn bɛ ka o yɔrɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ laminɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Boko Haram maaw ka Bamajɔlen maaw yɛrɛ Borno État yɛrɛ la wa ko wari yɛrɛ dira kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamajɔlen maaw ka ɲɛmɔgɔ dɔ yɛrɛ ma ni a tɔgɔ de ye ko Ali Ngolde. Wa o source ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko i n'a fɔ ko réseau yɛrɛ kun tɛ o zone ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko yɛrɛ de kosɔn min yɛrɛ Ali Ngolde yɛrɛ k'a tagara Cameroun jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka taa weleli yɛrɛ kɛ yen nɔ k'a yira Nigéria gouvernement maaw yɛrɛ la k'a fɔ k'olu yɛrɛ wari yɛrɛ sɔrɔ. Ami yɛrɛ Nigéria jamana service de sécurité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni ma sɔn nin kuma in yɛrɛ la sabula u y'a yira k'a fɔ k'olu ka gouvernement maaw yɛrɛ ma sɔn fewu ni ka wari yɛrɛ di Bamajɔlen maa ninnu ma. Source locale maa ninnu dun y'a yira k'a fɔ ko ni wagati laban ninnu yɛrɛ la ko minɛli yɛrɛ cayalen bɛ kosɛbɛ Nigéria jamana kɔnɔna na ko kabini k'a daminɛ san 2025 kana bila ni san 2026 yɛrɛ kɔnɔna na. Wa ko o minɛli ninnu yɛrɛ kɛn bɛ Bamajɔlen maaw yɛrɛ bolo activité dɔ yɛrɛ de activité min yɛrɛ la ni Bamajɔlen maaw ye o kɛ u ka wari sɔrɔ sira yɛrɛ ye sabula u bɛ nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ minɛ walasa u somɔgɔw yɛrɛ ka wari yɛrɛ de di olu ma o kɔfɛ u bɛ maa ninnu segin u somɔgɔw ma. Wa source ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Nigéria jamana yɛrɛ kɔnɔna na Bamajɔlen maa ninnu fo ka taa fara bandi suguya wɛrɛw yɛrɛ kan k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka nin wale jugu yɛrɛ de kɛ. O yɛrɛ de kosɔn source locale maa ninnu y'a yira k'a fɔ ko nin misaliyaba ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ ko fɛn min yɛrɛ Nigéria gouvernement maaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ wari yɛrɛ de di walasa u bɛ se k'u ka jamana kɔnɔden ninnu yɛrɛ bila nka min ye Nigéria autorité maaw yɛrɛ olu ma sɔn nin ko in ma fewu. Nka min ye Nigéria autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ ma sɔn nin kuma in yɛrɛ ma fewu. Source locale maaw y'a yira k'a fɔ ko san 2024 wagati yɛrɛ la kalanden maa 340 yɛrɛ fana libérera kankara wariba dɔ yɛrɛ dili yɛrɛ kɔfɛ wari min yɛrɛ bɛ taga fo naira wari miliyɔn 30 yɛrɛ la min yɛrɛ dira o Bamajɔlen maa ninnu yɛrɛ ma walasa u bɛ se ka ni maa ninnu yɛrɛ bila ko ni misaliya ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔ Nigéria gouvernement maaw yɛrɛ wari yɛrɛ de di walasa u bɛ se k'u ka kalanden ninnu ni u ka école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ bila wale min yɛrɛ jalakilen don sariyaw yɛrɛ kɔnɔna na sabula sariya fosi yɛrɛ de tɛ sɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko jamana dɔ yɛrɛ ka wari di Bamajɔlen maaw yɛrɛ ma walasa u bɛ se k'u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bila min yɛrɛ kɔni ye Nigéria gouvernement maaw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni ye nin ko in yɛrɛ jalaki ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ k'olu ma wari fosi yɛrɛ de di Bamajɔlen maa ninnu yɛrɛ ma walasa u bɛ se k'u ka jamana kɔnɔden ninnu yɛrɛ bila. Russie jamana service fédéral de sécurité maaw ka ɲɔgɔn ye belebele dɔ yɛrɛ senfɛ min ye Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ale yɛrɛ kumana ko min yɛrɛ bɛ ka kɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Vladimir Putin ale ka kuma nin yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'u jugu yɛrɛ bɛ sɔn ka Bamajɔlen maaw yɛrɛ ka walew yɛrɛ de kɛ ka ɲɛsin olu ka jamana yɛrɛ ma ko walima k'u bɛ sɔn ka attaque yɛrɛ fana kɛ ka ɲɛsin u ka jamana yɔrɔba dɔw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kuranko sira fo ka taa se u ka jamana kɔnɔden caman yɛrɛ ma ko walasa négociation minnu yɛrɛ bɛ ka kɛ u bɛ se ka o négociation ninnu yɛrɛ bali cogo min na Vladimir Putin y'a yira k'a fɔ ko jugu yɛrɛ bɛ se ka dabɔ kama ni ka gazoduc ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ci gazoduc minnu yɛrɛ bɛ kɛ sababu yɛrɛ ni ka taa ni gaziw yɛrɛ ye kɔgɔjiba yɛrɛ sanfɛ ka taa Turki jamana yɛrɛ kɔnɔ Vladimir Putin ale yɛrɛ ni kuma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɔ février kalo tile 24 tɛmɛnen san 2026 i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna ka tɛmɛ cogo min yɛrɛ la u ka jamana service fédéral de sécurité maaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ senfɛ Vladimir Putin y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ bolo kami wagati min na i n'a fɔ ko bi ko attaque yɛrɛ bɛ ka caya kosɛbɛ Russie jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'ale yɛrɛ dalen b'a la ko ni attaque ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sababu bɛ ka bɔ Ukraine jamana service secret maaw yɛrɛ de yɔrɔ wa y'a yira k'a fɔ ko cyber attaque caman yɛrɛ fana bɛ ka kɛ o jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'ale yɛrɛ bolo ko farajɛla jamanaw yɛrɛ ka service secret maaw yɛrɛ bɛ sɔn ka attaque yɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin olu ka jamana nafasɔrɔ sira camanba yɛrɛ de ma minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ
kuranko, gaz ko, fo ka taa se communication siraw yɛrɛ ma. Vladimir Putin ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na, a yira k'a fɔ ko jugu yɛrɛ ma se Rusi jamana yɛrɛ ma, ko de kosɔn ko jugu yɛrɛ bɛ fɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛw yɛrɛ latigɛ ni o de ye attaque siraw yɛrɛ ye, i n'a fɔ Bɔbɔjɔlen maaw yɛrɛ b'u ka attaquew yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin jamanaw yɛrɛ ma cogo min na, k'olu jugu yɛrɛ fana bɛ fɛ k'o kelen yɛrɛ de fana kɛ ni ka o attaque sugu ninnu kɛ ka ɲɛsin olu ka jamana yɛrɛ ma. Halisa Vladimir Putin ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye o jugu ninnu yɛrɛ k'u bɛ fɛ ka dankari bɛnkan sɛbɛnw yɛrɛ de la. Ale ye négociation minnu yɛrɛ kan ka kɛ walasa u bɛ se ka bɛn yɛrɛ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ fɛ ka o négociation ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tiɲɛ. A y'a yira k'a fɔ ko jamana dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka u ka attaque ninnu yɛrɛ kɛ ni nucléaire yɛrɛ de, wale min yɛrɛ bɛ se ka kɛ faratiba yɛrɛ olu ka jamana kɔnɔ. O kuma yɛrɛ kosɔn u ka jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ale yɛrɛ y'a ɲini a ka jamana service fédéral de sécurité maaw yɛrɛ fɛ k'u k'u cɛsiri ale n'u k'u jantu yɛrɛ la kosɛbɛ u ka lakanako yɛrɛ la, ka d'a kan k'ale bɛ fɛ k'a ka jamana ministère de défense maaw ka ɲɛmɔgɔbaw bɛɛ lajɛlen lakana, ale n'u ka jamana fintigilakaw bɛɛ lajɛlen fo ka taa se u ka jamana politique maabaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma. Fɛn min yɛrɛ ye u ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ ale n'u ka jamana kodolaba dɔw fo ka taa se u ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma, ko de kosɔn ale yɛrɛ y'a ɲini u ka jamana service fédéral maaw yɛrɛ fɛ k'u k'u jantu yɛrɛ la kosɛbɛ. B'a ɲini u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ fana fɛ k'u ka camanba yɛrɛ de fara u ka kunnafoniya nafamabaw yɛrɛ lakanali yɛrɛ kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kunnafoniya minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ u ka jamana marifaw marayɔrɔ ale ni marifaw dilanyɔrɔ fo ka taa se u ka projet militaire kuraw yɛrɛ ma. Walasa an ka danse an ka bi kunnafoniyaw yɛlɛ la, an bɛ taa États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ États-Unis jamana congrès maaw yɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka sariya dɔ yɛrɛ vote yɛrɛ kɛ, sariya min yɛrɛ la u bɛ fɛ k'a ɲini Donald Trump yɛrɛ fɛ ko a kana sɔn fewu ni ka attaque yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ma yamaruya fosi yɛrɛ di. U ka députéw y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ jɔrɔlen yɛrɛ de don ko Donald Trump yɛrɛ ka nin attaque yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma k'a sɔrɔ a ma ɲɛfɔli fosi yɛrɛ kɛ u ka jamana parlement maaw yɛrɛ ye. États-Unis jamana congrès maaw ale ni républicain dɔw yɛrɛ minnu ka surun Donald Trump yɛrɛ la kosɛbɛ fo ka taa se u ka jamana démocrate dɔw yɛrɛ ma, olu y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ y'a essayer siɲɛ caman yɛrɛ k'a fɔ k'u ka sariya dɔ yɛrɛ vote, sariya min yɛrɛ la u bɛ se ka Donald Trump yɛrɛ limiter a kana sɔn fewu ka nin attaque yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma k'a sɔrɔ olu ka yamaruya yɛrɛ ma di. U y'a yira k'a fɔ k'olu ka essayement bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ k'olu yɛrɛ ma se ka jaabi ɲuman yɛrɛ kɔni sɔrɔ, sabula wagati o wagati yɛrɛ la olu y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ nin vote yɛrɛ kɛ k'olu ma se ka ɲɛ yɛrɛ sɔrɔ k'u yɛrɛ la. Congrès maa ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu tun bɛ fɛ ka nin vote ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se k'a ɲɛfɔ Donald Trump yɛrɛ k'a fɔ k'a kana sɔn fewu ka kɛlɛ kɛ a kelen yɛrɛ la, ko nka k'olu yɛrɛ ma se ka o sariya yɛrɛ imposer Donald Trump yɛrɛ kan, ko nka ko ni dun y'a ta k'a lajɛ ko États-Unis jamana sariyaw yɛrɛ kɔnɔna na ko constitution yɛrɛ b'a yamaruya k'u ka jamana congrès maaw dɔrɔn yɛrɛ de bɛ se k'a décider n'a sɔrɔ n'u ka jamana yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ u ni jamana dɔ yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, walima u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ bɛ se ka taa kɛlɛ kɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ la, ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ bɛ se ka intervenir olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wagati dɔw yɛrɛ la, wagati minnu yɛrɛ la ni attaque limité dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ teriya yɛrɛ kɔnɔna na jamana ka lakananiko yɛrɛ kama, ko n'a bɔra yɛrɛ la k'olu ka jamana congrès maaw yɛrɛ de bɛ nin ko ninnu tɔ bɛɛ lajɛlen décider. Kunnafonidiso dɔw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la olu y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ États-Unis jamana fintigilakaw yɛrɛ k'olu labɛnnenba yɛrɛ de don o ka ni Donald Trump yɛrɛ y'a décider k'a fɔ k'a bɛna attaque yɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma. Nin wale yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ kɔni ye jɔrɔnakoba yɛrɛ de, sabula nin opération ninnu yɛrɛ kuntagalajan yɛrɛ bɛ se ka janya fo dɔgɔkun damadama yɛrɛ kɔnɔna na. États-Unis républicain minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ bɛ Donald Trump ka côté yɛrɛ la, a yirala k'a fɔ ko États-Unis jamana congrès yɛrɛ kɔnɔna na k'olu yɛrɛ jama yɛrɛ ka dɔgɔn kosɛbɛ, ko nka ko kuma caman yɛrɛ ko n'u y'u ka vote ninnu yɛrɛ kɛ k'olu sababu yɛrɛ b'a to u ka sariya ninnu yɛrɛ kana se ka imposer Donald Trump yɛrɛ kan, sabula républicain minnu yɛrɛ bɛ Donald Trump ka côté yɛrɛ la kuma caman olu yɛrɛ b'a yira k'a fɔ k'a ka kan ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a ka jamana yɛrɛ de lakana, wa k'a yɛrɛ bɛ se ka o jamana lakanani yɛrɛ kɛ a kelen yɛrɛ ma k'a sɔrɔ maa si yɛrɛ dama don la. Nka États-Unis jamana sénateur fila yɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ Tim Kaine ni ale yɛrɛ démocrate yɛrɛ de ye, ale ni Ron Paul ni ale yɛrɛ républicain yɛrɛ de, ni maa fila ninnu yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan ni k'a yira k'a fɔ k'olu bɛ fɛ sariya dɔ yɛrɛ de ka sigi, sariya min yɛrɛ kɔnɔna na yamaruya fosi yɛrɛ tɛ di Donald Trump yɛrɛ ma k'a kelen yɛrɛ kɔni ka attaque kɛ k'a ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma k'a sɔrɔ olu ka yamaruya yɛrɛ ma di. Sariya min yɛrɛ kɔnɔna na an tɛ yamaruya Donald Trump yɛrɛ ma k'a fɔ ko a ka attaque yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ma jɛn ni o attaque yɛrɛ ye. États-Unis
États-Unis jamana sénateur caman fo ka taa fara représentant dɔw yɛrɛ kan olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka Donald Trump yɛrɛ de forcer a ka taa yamaruya yɛrɛ ɲini États-Unis jamana congrès maaw yɛrɛ yɔrɔ yani a ka nin attaque yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Iran jamana ma wa u y'a ɲini ko maa minnu yɛrɛ sɔnnen bɛ nin kɛlɛ yɛrɛ ma k'olu yɛrɛ ka vote kɛ nin ko in yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko nin débat yɛrɛ ma se Sénat yɛrɛ ma ko nka ko dɔgɔkun nata yɛrɛ la ko yɛrɛ taa nin ko in yɛrɛ fo ka jamana chambre yɛrɛ la walasa u bɛ se ka taa nin solution kelen yɛrɛ fana ɲɛfɔ chambre yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye États-Unis jamana congrès maaw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni ma sɔn Donald Trump yɛrɛ ka nin attaque yɛrɛ kɛ hakili na ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma k'a sɔrɔ yamaruya yɛrɛ ma bɔ olu yɛrɛ yɔrɔ congrès yɛrɛ kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ fana bɛ Donald Trump ka côté yɛrɛ la olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kelen bɛ se ka nin attaque kɛ ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma ko ka d'a kan k'a ka kan ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a ka jamana yɛrɛ lakana o de kosɔn olu yɛrɛ kɔni ma sɔn fewu ko Donald Trump yɛrɛ kana yamaruya yɛrɛ ɲini congrès maaw yɛrɛ yɔrɔ cogo min yɛrɛ la a bɛ se ka nin attaque yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma min yɛrɛ u ka jamana sénateur dɔw yɛrɛ olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ tɛna to ta ka d'a kan k'olu bɛna taa nin ko in yɛrɛ f'u ka jamana chambre yɛrɛ la walasa fɛn min ye Donald Trump yɛrɛ a bɛ se ka na yamaruya yɛrɛ ɲini olu yɛrɛ yɔrɔ yani a ka nin attaque yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Iran jamana ma ne de bɛ dan se an ka bi kɔkan kibaru kan man kanu baga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma